له قومه لا تفرح إن الله لا يحب الفرحين وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا وأحسن كما أحسن الله إليك ولا تبغ الفساد في الأرض إن الله لا يحب المفسدين. ويقول تعالى يا أيها الناس إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير. وقال صلى الله عليه وسلم لو كانت الدنيا تعدل عند الله جناح بعوضة ما سقى كافرا منها شربة ماء رواه الترمذي. الحمد لله ولي الصالحين أمبي على تنونك على فو على منين تنونك كان واتي بي لا لا يبي يربي تنونك إما سامنا ويعلي على كلندي سبحانه وتعالى تنون بنيشي أما كما كان يوم نيو فو علامة تنون سرافة على نو بككا واني فنجكا مينغ بوري علامة دادي ماشيما علامة نندياكا دانفن شيما كادمنا ملكاولا كسجينوما كنا سي أدم ديما كوميني على تنون كسادانا ni maa tun bɛ se k'o kɛ ala kira tun b'o kɛ sallallahu alaihi wasallam. Kira ye ala tanu ka se hakɛ ma a yɛrɛ y'a tɔ segin ala ma a ko ala e n'a kɛ kan cogo min ye de a b'i ye ten ne bɛ se ka min fɔ o ye nin ye alhamdulillah. Tanu bɛ ala ye n'i ye ala tanu ka ala fo ka ala barikada i y'i ka kɛta kɛ ni maa min banna ka ala tanu a ka kan kɛ min kɛ a banna k'o kɛ i n'a kɛli tun ka kan dɛ nka i banna k'a kɛ de hali maa min tɛ silamɛ ye hali maa min ye kafiri ye maa min ka ala ye boli de ye maa min bɛ ilhadu sira kan ma da ala ko fan si la o tigi ka kafiriya a b'a kɛ ni ala ka nɛɛma dɔ de ye o maa si tɛ ala kuta f'i k'o kuta kɛ ni ala ka nɛɛma dɔ de i bɛna boli min dilan k'a bato e m'a jiri falen dɛ ala de y'i sanji ka jiriw falen a kana kunbaya ka se nin hakɛ ma e ka sɔrɔ k'a tigɛ k'a lɛsɛ k'a fɔ ko i ka ala ye e ye fɛn min k'i ka ala ye o ye ala nɔ dɔ de ye e yɛrɛ min y'a k'a ye e yɛrɛ fana ye ala nɔ dɔ de ye e n'i ka bato fɛn bɛɛ ye ala ta ye maa si tɛ kafiriya kɛ diɲɛ kɔnɔ f'a k'o kafiriya kɛ ni ala ka nɛɛma dɔ de ye maa si tɛ ala kuta ni ɲɛnamaya in kɔnɔ yan f'i k'o ala kuta kɛ ni ala ka nɛɛma dɔ de ye o de kama Seydina Ali delila ka kuma in fɔ ko ni hali ni hadamaden ma kɛ silamɛ ye ko n'i y'i hakili jagabɔ hɔrɔnya kɔnɔ danbe kɔnɔ ani yɛrɛ dɔn kɔnɔ k'i man kan ka ala kuta ni ala ka nɛɛma dili ye ɲɛ fila ye ala ka nɛɛma de ye o alam naj'al lahu aynay ala de y'a d'i ma n'i ma ɲɛ i bɛ ala kuta ni ɲɛ fila ye e yɛrɛ ka ɲɛ fila dɔ dilan i yɛrɛ ye min tɛ ala ta ye ka sɔrɔ ka ala kuta ni o ye dagolo fila min filɛ i da la nɛ min filɛ i da kɔnɔ ala ta don walisanan wa shafatayi ala de y'a di hakili min b'i la n'o b'a to i bɛ ɲuman ni juguman dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na o hakili in ye ala ka nɛɛmaw la belebele dɔ ye wa hadaynahu najidayn ni sira ka ɲi a man ɲi ni ala bato sira ye nin bɛ maa se alijinɛ kɔnɔ nin bɛ ala funu maakɔrɔ
min b'o woloma o wolomala ye hakili di o hakili ye ala ka sɔnnimafɛnw la belebele dɔ de ye o ye ala ta ye sen fila min filɛ kɔrɔ ala ta don bolo fila min filɛ i la ala ta don e yɛrɛ n'i lako bɛɛ a bɛɛ ye ala ta ye fɛn min bɛɛ ye ala ta ye e b'o bɛɛ kɛ ka ala kuta mun na ala y'i sɔn a la de a ye dɔw de jɛ a la k'a di e ma ala tanu i ka ala fo i ka ala barika da an b'a fɔ alhamdulillah nin kuma in ka di ala ye dɛ alhamdulillah ala de y'a fɔ a yɛrɛ ma ka kɔn hali mɛlɛkɛw k'a fɔ ala ma ala de y'a fɔ a yɛrɛ ma ka kɔn hali danfɛnw k'a fɔ ala ma ala de ko a yɛrɛ ma ko alhamdulillah tanu bɛ ni ala ye ala kira ko sallallahu alaihi wasallam hadisu dɔ kɔnɔ albani ko hadisu in ye hadisa kɛnɛma ye ko ma an'ama allah ala abdin ni'matan fahamida allah alayha wa fi riwaya faqala alhamdulillah illa kana dhalika alhamdu afdala min tilka ni'ma koni ala ye nɛɛma kɛ jɔn dɔ ye nɛɛma kelen kɔfɛ i ye e k'a fɔ ko alhamdulillah ka ala tanu ala tanu b'i ye ala foli b'i ye ala ni nɛɛma in bɔla e de fɛ yen wa an bɛ nɛɛma in kɛ ka e ala barika da ko n'i ye ala tanu ala ka nɛɛma dilen kan ko fo e ka o tanu kɛ diya ala ye ka tɛmɛ ala ye nɛɛma min k'i ye ala ye min kɛ e ye bɛɛ ɲɛ b'a la i y'a deli nafolo la a ye nafolo d'i ma an bɛɛ ɲɛ b'o la o ye hisiya di an bɛɛ ɲɛ b'a la nafolo filɛ i bolo nka e bɛna min di ala ma o kɔfɔlen na mɔgɔw ɲɛ t'o la nka ala ko ne ye min di e ma ni bɛɛ ɲɛ b'o la nafolo filɛ i bolo denbaya filɛ i bolo denko hami tun b'i la i y'a ɲini n fɛ n ye den d'i ma bɛɛ ɲɛ bɛ den na e bolo bi maaw ɲɛ bɛ min na e bolo ni ala ka sɔnnimafɛnw na ni ala ka bonya na n'i ye n tanu e ka tanu ka di ni ala ye ka tɛmɛ ne ye min d'i ma e bɛ min fɔ ala ye alhamdulillah mɔgɔw ɲɛ t'o la o ala de ɲɛ b'o la nka kuma n'a kɔrɔ de bɛ ɲɔgɔn na ala tanu ni fɛn minnu bɛ ɲɔgɔn na a bɛɛ de bɛ fara ɲɔgɔn kan o tuma n'a dafara a bɛ fɔ ko kari ye ala tanu ni dɔ y'a jɛ a bɛ fɔ i ka tanu ma dafa an b'a tanu ani tanu ka kan don dɔ ala kira sallallahu alaihi wasallam k'a to sali la dɔ nana ala kira kɔfɛ sallallahu alaihi wasallam ala kira kelen k'a kun kɔrɔta ka bɔ ruku la ala kira ko sami allahu liman hamida hadisu in bɛ bukhari kɔnɔ hadisu in bɛ bukhari kɔnɔ kira kelen k'o fɔ sahaba dɔ tun bɛ kɔfɛ a ye kuma dɔ fɔ kuma in a y'a kan kɔrɔta ne fo ala kira y'a mɛn sallallahu alaihi wasallam a ko rabbana walakal hamdu hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi hamdan kathiran rabbana walakal hamd an tigi ala tanu bɛ bɛn e ala ye hamdan kathiran tanu min ka ca dan t'a la tayyiban tanu min ka sanu mubarakan fi barika bɛ tanu min na o bɛ e ala ye a ye nin kumakan ɲuman in fɔ a ye nin kumakan duman in fɔ waati min na ala kira ye kuma in mɛn salamu bilalen ala kira y'a ɲɛsin sahabaw ma kira ko manil mutakallim jɔnni kumana sisan k'an to sali la jɔnni ye nin kumakan in fɔ mɔgɔw siranna cɛ yɛrɛ jɔrɔ la a kɛra a ɲɛna k'a ye kuma jugu de fɔ nka sahabaw tun ye danaya mɔgɔw de ye a ma dogo dɛ a ko ana ya rasulallah ala kira ne de y'a fɔ ala kira ko cɛ ma sallallahu alaihi wasallam ko ra'aytu bid'atan wa 30 malakan yabtadirunaha ayyuhum yaktubuha awwalu a ko cɛ ma ne ye mɛlɛkɛ 30 ni kɔjan ye mɛlɛkɛ 30 ni kɔ a kelen kelen u b'a la kɛ ɲɔgɔn dan jɔn ni fɔlɔ b'a sɛbɛn i ye kuma min fɔ tan
akuma baraji bonya meleke bisabanin ko o bala ka ɲɔgɔn dan akuma baraji sɛbɛnin kama a ala tanu jara ala ye kojugu a farala seli duwawu kan ni ko sami allahu liman hamida rabbana walakal hamdu ibadaka hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi ala tanu kɛ cogo ɲuman ya rabbi ala ka nɔgɔya ɲɛ an b'a tanu ale min ye a kelebanciya wajibiya ka jɔnw kan ka jɔnw lasu a ka yamaru labatoli kan wa ala ye maa kɛrɛnkɛrɛn a ye maa min kanu ala ye maa kɛrɛnkɛrɛn a ye maa min laɲini ka bɛnzema k'o tigi ye n'i yɛrɛ ye silamɛya kɔnɔ i ka cɛya tɛ dɛ ala de y'i kanu k'a d'i ma ya rabbi ala k'an sabata kan nɛɛma ni kisi an b'o caman ɲini allahu subhanahu wa ta'ala fɛ a k'o jidi ala kira muhammad kan sallallahu alaihi wa sallam kira min nana anw ma nin kanda ye kira min nana anw ma ni nisɔndiya ye n'an ye ala bato an bɛ don alijinɛ kɔnɔ ala k'a nɔgɔya an ma ala ko nɛɛma kɛ ala kira muhammadu kan ala ye kira min ci k'a kɛ hinɛ ye k'a kɛ fusamanciya ye danfɛnw bɛɛ lajɛlen ye ni maa o maa tugun'a kɔ i bɛ kanda ya rabbi ala k'an kanda wal ali wa sahab ala ka nɛɛma ni kisi caman jidi ala kira so dungew kan a n'a ka sahabaw wa atba'il huda ani maa o maa tuguna kanda nɔfɛ kanda min ni ala kira n'a nana ala ka kisi k'a kelen kelen bɛɛ kan ka nɛɛma k'a kelen kelen bɛɛ kan nɛɛma ni kisi la anw tɛ dan dɔn min na ni ala de b'a dan dɔn n ye maabaw di kira somɔgɔw allahumma salli ala muhammadin wa ala ali muhammad ala kira ka sahabaw minnu ye ala kira dɛmɛ sallallahu alaihi wa sallam sahabaw ye maabaw de dɛ sahabaw ye maabaw de ala y'u bonya nin diinɛ in ala ta kɔfɛ olu ni kira de y'a kɔlɔsi k'a se an ma yan bi u ye ala kira dɛmɛ n'u ni ye ka ala kira dɛmɛ n'u ka nafolo ye hadisi dɔ bɛ yen a bɛ muslim kɔnɔ ala kira ko sangolo an-nujumu amanatun lis-sama dolo minnu filɛ sanfɛ ko ninnu ye danaya de ye sangolo ye tant que ni dolow bɛ yen sanfɛ sangolo tɛ tiɲɛ sangolo tiɲɛni min fɔra ni diɲɛ laban taamasiyɛn dɔ don o bɛ kɛ dolow bɛɛ bannen kɔfɛ dolow bɛɛ tiɲɛnen kɔfɛ ala fɛ nka tant que dolow bɛ yen sangolo in bɛ to a cogoya la nka ni dolow bɔra yen don o don o don ala bɛ sangolo bɔ yen a ko ale muhamadu fana ye danaya de wa ana ale muhamadu ale ye danaya ye li ashabi a ka sahabaw ye nka kuma fɔlɔ in tɔ la ko dolow ye danaya ye sangolo ye ni dolow bɔra yen ata sama ama tu'ad fɛn na sangolo ma min lahidu bɛ ka taa ye ale kira fana ye danaya ye a ka sahabaw ye n'ale ala kira taara fɛn na sahabaw ma min lahidu bɛ ka taa u ye k'ala kira to yen k'o bɛɛ basigilen don nka ala kira fatura k'o ɲaamina dɔɔni a y'o fɔ cogo min a y'o ɲɔgɔnna fɔ sahabaw fana ma wa ashabi ne kira ka sahabaw amanatun li ummati olu ye danaya de ye ne mantonw ye fa idha zahabat ashabi ni ne kira ka sahabaw taara ata ummati ma yu'adun fɛn na ne mantow ma min t'u ma hɛrɛ ye dɛ fɛn na ne mantow ma min lahidu bɛ ka taa u ye ni sahabaw taara ko bi ɲaami a kɛra dɛ ni sahababa ninnu an ka duwawu k'u ye ya rabbi ala ka hinɛ u la ka yafa u ma ala k'an fara u ka alijinɛ firidawusi kɔnɔ an balimaw an ka siran ala ɲɛ ala ɲɛ siran ɲɛ o de ye sira fana ye min adamaden tɛ se ala ma alikiyama ni foyi ye min ka bon n'a ye n'i sera ala ma k'a sɔrɔ i dusukun ka ɲi i siran bɛ ala ɲɛ i ala ka danw bonya alhamdulillah ala ko nɔgɔya an ma an ka sira fana ta an ka nin diɲɛ in kɔnɔ ka kɔn a banni ɲɛ wa an kana sɔn diɲɛ kan nɛgɛn dɛ an kana sɔn diɲɛ kan kɔ don ala ma fala taghurrannakumul hayatu dunya aw kana sɔn diɲɛ kan nɛgɛn dɛ n'i ye kuranɛ aya bɛɛ kɛ ɲɔgɔn kan k'ala kira ka hadisaw bɛɛ fara ɲɔgɔn kan a bɛ adamaden ɲɛsin fɛn ba kelen de ma fɛn belebeleba kelen o ye fɛn jumɛn ye ko an k'an cogo dɔn nin diɲɛ in na yan an k'an to nin ɲɛnamaya kɔnɔ an kun bɛ min kan k'o ɲɛsigi
dina kuma bebende nofe ka adamaden dusuku ɲɛsin ala ma ka adamaden dusuku ɲɛsin lahara kanu ma ka diɲɛ kanu bɔ adamaden dusuku na dina kuma bɛɛ b'o de nɔfɛ hali aya minnu jiginna ala kira kan sura kun fɔlɔ minnu jiginna ala kira kan lahara ko b'a bɛɛ kɔnɔ a bɛɛ sura dɔw bɛ yen i b'a daminɛ a kun fo ka taa ban i tɛ lahara tɔgɔya kɔnɔ i tɛ lahara ko kumaya kɔnɔ nka sura fɔlɔ minnu jiginna ala kira kan walima aya fɔlɔ minnu jiginna ala kira kan lahara ko b'a bɛɛ kɔnɔ depuis ala kira bɛ makan lahara ko kuma in bɛ ka fɔ a ye muhamad ne y'i ci nka n y'i ci min kama o tɛ diɲɛ ye dɛ ni diɲɛ ko don mɔgɔw b'o ɲɛdɔn maa tɛ maa kana diɲɛ ko la o bɛɛ b'o ɲɛdɔn nka kiraw ni fɛn dɔ de nana min tun tɛ maaw bolo yan o ye jumɛn ye tawhidullah ka ala kɛ kelen ye ibadatullah ka ala bato aljanna wa nar an ka baara kɛ baara min b'an don aljinɛ kɔnɔ an ka mabɔ baaraw la baara min b'an se tasuma ma kiraw ni nin faamu ni nin dɔnni de nana nin de tun tɛ yan adamadenya baaraw don bɛɛ b'o ɲɛdɔn kiraw ni min nana o ye nin de ye kala kira to kuduwo kono aya fɔlɔ min jiginna kan اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم كلا إن الإنسان لا يطغى أن رآه استغنى إن إلى ربك الرجعى يعني محمد إيه أني نيتي منو ما أو ببنا سجني على ما ين لهرا ninde sura folo folo mi na jigina ala kira kan don ba fam baka kuma na we nindi lahara ko kuma ba ko katla ka sura kunje ni lahara ko kuma yi mudassir bidaka sura dafale complet min jigina ala kira kan sallallahu alaihi wasallam wa ya mudassiri يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر والرجز فاهجر ولا تمنن تستكثر ولربك فاصبر فإذا نقر في الناقور فذلك يومئذ يوم عسير على الكافرين غير يسير فإذا نقر في الناقور ألا بند دون فيالي بنا كبرولا القيامة كودي كودي ni y'a ye depuis ala kira bɛ maga seliko tun tɛ yen o don min ye farida ye sahabaw kan sunko tɛ yen o don min ye farida ye nka lahara ko kuma ala y'a fɔ u ye depuis maga ayiwa diinɛ bɛɛ bɛ min nɔfɛ o ye lahara ko in de diɲɛ ko tɛ dɛ fa idha nuqira fi naqur don min na fiyɛli bɛna kɛ buru la bɛɛ bɛna sa don dɔ ala kira ko hadisa kɛnɛma don a b'an ka gafe kɛnɛma ninnu bɛɛ kɔnɔ ala kira ko kayfa an'am وصاحب القرن قد التقم القرن واستمع الإذن حتى يؤمر فينفخ كبرو بميمبرو إسرافيل عليه السلام برو في ملكه قال كرابا يردام تشودي على كرابا يرجاجي كونو تشودي كادمتمي كاسرو برو في ملكه كلمبه كبرو دوادا كي itlo da ka ala makono ala k'a fa k'a fiyɛ k'a bɛ ten de fɛn min bɛ ten k'ale b'a yɛrɛ don diɲɛ ma cogo di maa si t'i yɛrɛ di diɲɛ ma ni diɲɛ min halaki maa si t'a ka waati bɛɛ di diɲɛ ma ni diɲɛ min mako sa kiraw nana min kama o ye lahara ko in de diɲɛ tɛ dɛ anw bɛ diinɛ min kɔni dɔn n'a tɔgɔ ye ko silamɛya silamɛya nana min kama a fɔlɔ fɔlɔ o ye ka lahara dilan de ye diɲɛ bɛ dilan nɔfɛ ka taa ni maa min ka lahara dilanna i ka diɲɛ bɛ dilan diɲɛ dilan bɛɛ tɛ wariko ye o diɲɛ dilan bɛɛ tɛ ɲini ɲini ala fɛ a y'a di yan o la n'o ye diɲɛ dilan ye n y'a fɔ yan n bɛ segin a kan Seydina Bilal a sara a ma den to a kɔ o Bilal ma kɔ to dɛ a ma sa ka denkɛ kelen to a kɔ a ma sa ka denmuso kelen to a kɔ a jalan sara foyi tun t'a bolo fantan tun don a masaw tun ye fantan ye farafin don se foyi t'a ye ale de tun ye ala kɛra ka misiriwelela ye sallallahu alaihi wa sallam nka a n'a ka o farafinya a n'a ka o fantanya a n'a ka o dentanya a ma sa fiyewu fɔ ala kɛra y'a fɔ a ye ko Bilal ne ye sen mankan mɛn ɲɛfɛ alijinɛ kɔnɔ
ni diɲɛ ko don a bɛ tugu alakira nɔfɛ o ale ye Éthiopie ka di nka a tuguna kira kɔ lahara ko de kama. Salmanul Farisi a ka kisa ka jan ka se hakɛ min na ne ma da la ni sahaba bɛ yen min ka kisa ka jan ka se Salmanu ka kisa ma a tɔgɔ ye ko Salmanul Farisi. Kira ko cɛ min ma ko Salmanu minna ahlul bayt ko ni alakira somɔgɔ dɔ ye Salmani ye k'a ka ɲɛnamaya kalan ka bɔ a fa ka bonya na ka bɔ kerecɛn ɲɛmɔgɔw ka bonya na ka bɔ kerecɛn ɲɛmɔgɔw ka alimamiya la ka bɔ u ka nafolo kɔnɔ ka bɔ u ka karama kɔnɔ ka taa maa kelen fɛ yen ka taa maa fila fɛ yen ka alakira ko in de ɲɛɲini fo ka taa a yɛrɛ kɛ tungamange ye ka taa kɛ jɔn ye Madinɛ alakira kama. a mansaw ye setigi de anw tile ko ɲamina dɛ anw ye diɲɛ kanu ka diɲɛ kanu fa tɛmɛna a dan kan. diɲɛ kanu ko jugu nana kana mun kɛ lahara kanu min tun kan kana na diɲɛ kanu nana kana lahara kanu fana gɛn k'o bɔ yen f'an yɛrɛ b'a fɔ silamɛya min filɛ n'an b'a la diinɛ min filɛ nin n'an b'a kɔnɔ a dabɔra diɲɛ dama de kama diɲɛ ka diya an na diinɛ in dabɔra o de kama silamɛya dabɔra diɲɛ de kama alijinɛ ko tɛ. kunfinw ye nin fɔ fo karamɔgɔ yɛrɛ nana kana fɔ wajulu la ko silamɛya ma dabɔ lahara ko kama dɛ silamɛya dabɔra diɲɛ ko de kama silamɛya ma dabɔ alijinɛ ko kama silamɛya dabɔra diɲɛ ko de kama an ka lafiya diɲɛ kɔnɔ yan an k'an yɛrɛ damu diɲɛ kɔnɔ yan maa kana bin maa kan an ka se sɔrɔ an ka an ni hinɛ diɲɛ kɔnɔ ko silamɛya bɛɛ dabɔra o de kama. ni ayaw bɛ ɲɔgɔn ye ni maa ye diɲɛ kanu ka se hakɛ dɔ ma a b'i mako sa dɛ. fɛn fila bɛ yen a bɛ adamaden fitinɛ ala k'an kisi a ma nafolo ani jamakuntigiya ɲɛmɔgɔya nin fɛn fila ala y'a di maa o maa ma ni conseil ba ɲuman ma sɔrɔ i la i bɛ halaki. nafolo cayara jama cayara jɔnni bɛ tiɲɛ fɔ ye minnu b'i kɛrɛfɛ o bɛ fɛn ɲini de la hali ni ye maa laadiri ta karamɔgɔ kunda k'a bile k'a kɛ tiɲɛ fɔ i ye n'a y'a dɔn ko tiɲɛ man di a tɛ tiɲɛ fɔ i ye o sinon bɛɛ bɛ tiɲɛ dɔn bɛɛ bɛ tiɲɛ dɔn ni bɛɛ bɛ tiɲɛ dɔn fa alhamaha fujuraha wa taqwaha jama ko de ye tiɲɛtigiya ye don min na Seydina Abubakar bɛ bɔ k'i Musailimatul Kazzab a ye lettre ci alakira ma kira ka ɲɛnamaya laban ko ale yɛrɛ ye kira ye o tuma an fila don an ka fɔ ka bɛn ka ko la réconciliation an k'a lajɛ an ka bɛn e ye kira ye yan fɛ ne yɛrɛ ye kira ye yan fɛ mɛlɛkɛ bɛ jigin ne kan ni n ka suraw ye ne ta bɛ n bolo yan nka komi e ka kiraya ka kɔrɔ ne ta ye e ye ne kɔrɔkɛ ye o tuma ne ye dɔɔnin an ka jɛ an ka ko in kɛ ɲɔgɔn fɛ a ye lettre ci kira ma k'a ka kiraya déclarer alakira la o ni kira ka fatuli donna ɲɔgɔn na Seydina Abubakar nana a y'i kunda cɛ kan mɔgɔ min ko k'ale ye kira yɛrɛ balolen o kan ka maa sɔrɔ mɔgɔ kan ka tugu o nɔfɛ kira yɛrɛ bɛ yen nka o n'a ta bɛn a ko k'ale ye kira ye nka don min na Seydina Abubakar bɛ bɔ ka taa kɛlɛ maa 40,000 de tun b'a nɔfɛ kɛlɛ in na adamaden maa 40,000 dɔw de ko maa 50,000 o don y'a sɔrɔ Seydina Abubakar ka kɛlɛbolo tun bɛ mɔgɔ 12 kan o de tuguna a nɔfɛ ko anw dalen b'i ka kiraya la wa an b'i nɔfɛ o don ale ka kɛlɛden ka ca ni Seydina Abubakar ka kɛlɛden ye jama ko tɛ diinɛ ko ye dɛ diinɛ ko ye tiɲɛ ko de hali ni maa kelen don diinɛ mako bɛ min na o ye tiɲɛ de ye hali ni maa kelen de bɛ tiɲɛ kan an ka tiɲɛ min na an ka baara kɛ ni tiɲɛ ye nka ni jama bɛ fu nɔfɛ a ye jama to yen wa in tuti' akthara man fil ard yudilluka an sabilillah ala ye nin fɔ an ye o a ko Muhamadu sallallahu alaihi wasallam ko n'i tuguna adamaden fanba nɔfɛ k'u b'i fili ka bɔ ala ka sira kan b'i fili dɛ
maa ka bonya sɔrɔ ni diinɛ ye ka jama sɔrɔ ni diinɛ ye ka tila ka ala ka diinɛ labila silamɛ an k'an yɛrɛ kɔlɔsi dɛ jama min dɔ b'i nɔfɛ maa o maa ye karamɔgɔ ye Mali la yan diɲɛ yɛrɛ jama in t'i nɔfɛ diɲɛ ko la koyi jama in b'i nɔfɛ de k'e bɛ ka kuma min fɔ a kuma ka d'an ye la Allah e ka kuma in an bɛ ala ka hinɛ sɔrɔ nin kuma in ye an bɛ don alijinɛ kɔnɔ ni e ka nin kuma ye jama tuguna e nɔ n'o kumakan de diɲɛ ko don wa jama min b'i kɔ o t'i kɔ diɲɛ ko la koyi a jama b'i kɔ de k'i b'u don alijinɛ kɔnɔ dalen b'o de la jama y'a ka nafolo bɔ k'a d'e ma jama ye a kunna wari bɔ k'a d'e ma jama ye ka tɔn kari kama o don jama bɛ k'e bonya lahara ko de kama hakili b'o faamu cogo di jama ye bonya min kama o ye lahara de diɲɛ tɛ dɛ an bɛ nin kari bonya walasa an kɛ ala ka diɲɛ sɔrɔ an bɛ kari bonya walasa an kɛ alijinɛ sɔrɔ olu ye wari di e ma o de kama e kan ka min yira u la o ye alijinɛ sɔrɔ sira de ye a ye wari di min kama a sira filɛ a ye taa nin fɛ nka e ko ayi diinɛ ko in dɛ a dabɔra diɲɛ de kama minnu ye wari di ma y'u nani de y'u nani de ni diɲɛ ko don n'o b'a d'e ma ta baara k'u yɛrɛ ye u ta da u faw ma maa dɔw y'u faw jɛ wari la y'a ka nin tɔn ninnu karitiw san n'a ye maa dɔw y'u baw jɛ wari la y'a ka nin tɔn ninnu karitiw san n'a ye u y'u somɔgɔw jɛ wari la k'a don aw ka tɔn ɲata kama mun kama u n'u ka kunfinya u n'u ka dɛsɛ u n'u ka fantanya ko an b'a fɛ ka don alijinɛ kɔnɔ kari nɔfɛ a janfa ka bon ni janfa bɛɛ ye ni maaw nan'i ma ala kama mɔgɔw ɲɛsin ala ma ni maaw bolila ka na kari na an nana e ma ala kama e yɛrɛ ka maaw tɛgɛ minɛ i k'u ɲɛsin ala ma i k'i bɔ mɔgɔw ɲɛkɔrɔ diɲɛ ye mun ye ko maa bɛ kɛlɛ k'a nɔfɛ diɲɛ ye mun ye ko maa b'i yɛrɛ bɛɛ di diɲɛ ma Karuna a ka kisa ala ko Karuna n'i y'o ka kisa faamu dɔrɔn i bɛ diɲɛ ko faamu ko Karuna tun ye Musa ka mɔgɔ de Musa balimakɛ de tun ye Karuna ye a balimakɛ Musa fa dɔgɔkɛ o den de ye Karuna ye a binakɛ den de ye Karuna ye balimaya dan t'o ye ne fa ni ye fa kelen wa Karuna tun bɛ Musa de nɔfɛ Karuna tun bɛ i n'a fɔ Musa ka alimami dɔ ma gansan tun tɛ dɛ waritigi dama tɛ dɛ kɛ kɔn a ka waritigiya yan u tun b'a ale de wele ko alimunawara u ka kan na munawaru kɔrɔ ye di ko maa min ɲɛda nɔrɔlen don maa nɔrɔlen u y'o fɔ a ye mun na ko maa tun tɛ Musa ka jama la Musa ni Haruna kɔfɛ min tun bɛ Tawurata dɔn ka tɛmɛ Karuna kan k'o tun tɛ yen o de ye Karuna ye ala ye bonya k'a ye ka bonya k'a ye fa baga alayhim nɛɛma in ma ko ale fɛ a yadara nɛɛma bɛ maa min se jahanama kɔnɔ fantanya t'o se tasuma kɔnɔ tuma dɔ ni se t'i ye i na sigi hali ni ala kuta nege b'i la n'a kɛminan tɛ yen a kɛ wari t'i kunna i tɛna sigi nka a bɛɛ bɛ maa min bolo don e bɛ fɛn min bɛɛ kɛ maa tɛ yen min bɛ se k'a fɔ kari a dabila faamaw bɛ siran i ɲɛ fantanw bɛ siran i ɲɛ karamɔgɔw bɛ siran i ɲɛ bɛɛ kelen bɛ k'i niyɔrɔ ji sigi k'a da mun kan ko fɛn b'i bolo jɔnni bɛ tiɲɛ fɔ e ye bilen e yɛrɛ mago tɛ tiɲɛ na jɔnni bɛ ladi bilen e hakili la e bɛ min dɔn maa si t'o dɔn a bɛ mɔgɔ dɔw ɲɛna k'olu de ye masdaru sariya sariya yɛrɛ bɔyɔrɔ ye ale de ye maa si tɛ diɲɛ kɔnɔ bi ala kɛra kɔfɛ ko mɔgɔ min ye silamɛya sariya bɔyɔrɔ ye o maa tɛ diɲɛ kɔnɔ n'i kumana an b'i ka kuma ta k'a suma kuranɛ ma n'u bɛnna ɲɔgɔn ma alihamudulilayi an b'a ta an bɛ baara kɛ n'a ye n'i kumana n'an m'a ye an b'a suma ala kɛra ka hadisaw ma n'i ka kuma nin kɛra ka hadisaw bɛnna an b'a ta an bɛ baara kɛ n'a ye n'i kumana an b'a suma dɔnnibaw ka kuma ma dɔnnibaw minnu diɲɛ yɛrɛ seere la ko dɔnnibaw don an b'i ka kuma suma olu ka kuma ma n'i ka kuma bɛnna sababu ma an b'a ta an bɛ baara kɛ n'a ye n'a ma bɛn kuranɛ ma a ma bɛn ala kɛra ka hadisa ma a ma bɛn dɔnnibaw ka kuma ma an b'a fili an mago foyi t'a la e ma ca anw ma koyi min cira o ye ala kɛra di min cira o ye ala kɛra di tafsiru dayɛlɛ qul bi fadlillah wa bi rahmatihi fa bidhalika falyafrahu
huwa khairu mimma yajma'un o aya tafsir la ko sayyidina umar don do ka sigilimbe kharajul iraq nafuru unana kana di umar ma aka jonge nana nayi nafuru chaman ba ka bo iraq jamana ka o wari mbeta blaslamo ka bangila abe islamo mo kotla nafuru inge chawe cha dain umar yin nafuru inta ka laje umar ni sondiara nga woro kili afujunna wallahi madola mumini ni alay jeyla ka ja ni sigi ki miri dondo yusma mumbi suma ta so sisa e ki ka sofle ne kan so ni par ko nyumay so dlan ko cekay salon kay dum finin kay nga bul fen kay nga bitigi falembe aywa mbemmi ni ala ya bedia e kati sigi ni boro jumana ka ta befle katla ki miri ko dondo nena boni mbela ita sumawa ngode bar ma de suma ni parli bay ni fen mam bay dondo ne be kurunto ka boni mbela ka dinga sekanda kono nte danga teren kono nte danga villa kono nte danga bitigi kono mbita da kaburu donde la dan frate fanta ni fama ni nyon che romi ne bita yendi meni beto yi wallahi ni miri ala be suma ni miri ala be suma jebe ni islam fe koy nga jiye ni to yi hakilisi kana to jiye ni ki galara chende jiye ni fe won fe nabi galara chen otoyi amana yangama koy no asro kan na yangama ala tumbe an faada madanka abla yandi fura ta abla aljina kono nga ala yi adama daya bla mini aya bla aljina de kono o de soyi la hiya alhayawan ni koy jiye koy muna babla aljina kono ata bla yasi ekle adama dandron ke singa abla jiye kono amba beke ya maba nga ala yi adama danka abla aljina kono ka fay ko yande soyi de shaytani bi krefe ya kana so aki boyande na yi boye be sege na yi boye be nimisa utma umara alayhi radiyallahu an akele ken nan furi nasumana aka jonge maula ukmana jonge ko ako marma ko hada min fadlillah wa rahmatihi fabidhalika falyafrahu alayhi aya kalan nin ko in kama ko ni nema min fle ni nafulo min fle ni ala ka fusmanciya di ani ala ka hine ala ko min kama anga ni sondiani aye ko e ninde ayo fo maru kama ko kel dabta ye kalon dige ma kanga ni sondiani mi o tani de ki ye kalon dige ima cian fo qul ala kala fo bi fadlillah ni allah ta'ala ka fusmanciya yi wa rahmati wa bi anaka hine fabidhalika no fem flaide falyafrahu kuka nisondia huwa khairun mimma yajma'un ode here ka boka sago amen nan fulo minga nyonga ni nan fulo de anya ka nyonga ala ko anga nisondia ni miyo ko kayni ni yow den yede kambe min ameke minga nyonga ko de ni umaru ko ala ko anga nisondia ni fen sabadi al huda wal qur'anu was sunnah imma be nisondia jiye kono iba ken ni fen sabadi worte de afro ya huda kira ni kanda minna ne sonala nyata kira ko nga ala ye nyamaru ni sira minyi kanda sraka ne yere kun kolo kan yere bla oka ko ya foro yi aflana alquran gafe min dira ala kira muhammad ma sallallahu alaihi wasallam o gafe ne yere kun kolo o ko ngamin ke nyuke ako ngamin dabla nya dabla ma be nisondia ni oyi asabana wa sunna kira ni taburo min nana ay ni ngeni ne kira tasraye ay ni toyi ne kira te ni fe kira be min fe ne kira fe nya labato kira te min fe ne mabola ko ma be nisondia ni fe mi ko yi ni di ko jente de duñu manke nisondia na yi Ramadan tabiyari yo kuma koroma didu o ti tayre ko itayre kabru ibe do dinga ngoro di tay ye mum blay yo la ben ci
otuma an ka lahara yira maaw la an ka lahara yira maaw la ni maa o maa ka lahara ɲini kɛra tiɲɛ ye a ɲɛ yɛrɛ kan dɛ ala b'i ka diɲɛ dilan o diɲɛ dilan bɛɛ tɛ kɛ miliyari sɔrɔ an y'o fɔ ala kira tun ye fantan de ye a ka diɲɛ ma dilan wa a ka diɲɛ dilanna parce que ani ala balola ɲɔgɔn fɛ a ye ala ka ci lase ala ye min fɔ a sɔnna a ma a fatura k'a sɔrɔ ala yafalen don a ma k'a don alijinɛ kɔnɔ ni de ye diɲɛ dilan ye diɲɛ parili tɛ dɛ diɲɛ parili tɛ fantan tacogo kaburu kɔnɔ ani faama tacogo a bɛɛ tɛ kelen ye président tacogo ani aw ka dugu gerebuden tacogo a bɛɛ tɛ kelen ye danfara foyi t'u cɛ faama kaburu président kaburu fantan kaburu danfara b'u cɛ wa ni danfara yera ye aw minnu y'o danfara lahara b'o kun aw b'o kun fɔ ala ye danfara man ka ye président kaburu ni fantan kaburu ni ɲɔgɔn cɛ foyi siman tɛ k'a la karo tɛ k'a la bɛlɛ tɛ k'a la foyi a bɛ sen cogo min bɔgɔ bɛ k'a kan ten a banna a bɛ dugawu de k'a ye a bɛ sarakati de bɔ a ye adamaden ye mun ye ni ala ko ten kira y'o de fɔ alayhi salatu wasalam ko ni diɲɛ tun bɛ so kaman bɔ ala yɔrɔ giriya la ko hali kafiri tun tɛ ji soliko kelen sɔrɔ k'a min diɲɛ kɔnɔ yan nka ala ma diɲɛ jate ne bɛ sɔnni kɛ n'i b'i nin de sɔn i bɛ jugu sɔn wa e t'i jugu sɔn nka n'i y'a ye ala y'a jugu sɔn ka tila k'a nin sɔn dɛ ko diɲɛ de tɛ foyi ye ala bolo wa an k'a dɔn k'a fɔ hɛrɛ min bɛ ala bolo o hɛrɛ tɛ ban o de kama ala y'a nin sɔn k'a jugu sɔn kullan numiddu haula wa haula min ata'i rabbik wa ma kana ata'u rabbika mahzura ala bɛ bɛɛ sɔn min ko diɲɛ ala b'i sɔn n'a diyara ye min ko lahara ala b'i sɔn n'a diyara ye ala y'o kɛ mun kama ko ale ala ye nin sɔnni minnu kɛ ko nin tɛ foyi bɔ ale ala ka sɔnni na nin tɛ foyi bɔ ale ala ka sɔrɔ la wa a ye nin ganga dɔn ko ale bolo kɔnɔ hɛrɛ tɛ ban anw b'an nin de sɔn an t'an jugu sɔn dɛ nka ala b'a nin sɔn ka tila ka jugu sɔn tuma dɔ jugu yɛrɛ ta ka ca ni nin ta ye a ma ko foyi tɛ diɲɛ la a ka jate foyi tɛ diɲɛ kan hadamaden ye san 40 sɔrɔ ka san 50 sɔrɔ ka san 60 sɔrɔ n'i ma waju saya de bɛ waju foyi tɛ se k'i waju hakɛ dɔ bɛ yen ni hadamaden y'a sɔrɔ i k'i hakili sigi ten dɔ kɛra wallahi dɔ kɛra si hakɛ dɔ bɛ yen n'i y'o sɔrɔ i hakili sigi dɔ kɛra Karun Musa binakɛ den don a yadara sɔrɔ kama a jamana sɔrɔ kama ala ko ne ye nafolo min di Karuna ma n ye sanu min di Karuna ma a tile dama so kelen filɛ a tile filɛ nin ye nafolo so kelen filɛ o falen bɛ a tile filɛ k'o tile dama bɛɛ cɛ jamakulu de donni mɔgɔ 10 mɔgɔ 9 ka taa se mɔgɔ 8 ma olu de b'a tile ta o y'a ka nafolo so dama tile ye nafolo sen t'o la n'o ye nafolo so dama tile ye nafolo in giriya jɔnni b'o dɔn ala kelen kɔ nafolo in caya jɔnni b'o dɔn ala kelen kɔ ala ko ni ala y'o di Karuna ma nka mɔgɔ foyi tun t'a la n y'a di Karuna ma o don kafiri don a mako foyi tɛ ala la a banna Musa la ka ban Tawurata la ka tila k'a yɛrɛ bonya ala ma nka o n'a ta bɛn ni ala ye diɲɛ d'a ma n ka hakili sigi dɛ a bɔlen a ka mɔgɔw kama Karun la tafrah kana nisɔndiya dɛ e ka nin nisɔndiya kɛcogo ala tɛ nin fɛ nisɔndiya min bɛ kɛ ni yɛrɛ bonya ye nisɔndiya min bɛ kɛ ne ka fisa ni aw ye o de ye balawu ye n'a jiginni kɔnɔ tuma o tuma i ka fisa mɔgɔ tɔw ye a dɔn k'i bɛ ka bin ala yɔrɔ i b'a bila i kɔnɔ bɛɛ ka fisa ni ne ye hali n'i ye maa ye ala kuta la ne m'a fɔ i k'i suma ma dɛ nka i kan ka miiri k'a ye nin k'a ma bɛn nka i b'a sɔrɔ jogo wɛrɛ bɛ yen a bɛ k'o kɛ o ka di ala ye ne taara k'o kɛ n'o kɛra i bɛ dɔgɔya i yɛrɛ bolo i tɛ foyi ye i ɲɛ kɔrɔ n'a bɛ ɲɛna k'e de ye maa ye e de ye karamɔgɔ ye tɔw tɛ foyi ye tɔw de bɛ barika ɲini hali ala kɛra maa kɛ ten
ramgo ko ma ko ni inna allaha la yuhibbul farihin ni nisondiya façon ala tafe nisondiya mi ala ba fe nisondiya mi ni ala batu be ñogon fe nisondiya mi ni ala barkada be ñogon fe ala bo de fe nga nisondiya fe wo fembe keni yere boñaye nisondiya fe wo fembe ni keni ala ka dawn karli ala tafe wabtaghi fima ataka Allahu dar al-akhirah mo ya wajude imana cien cugo cugo wallahi mo do bi ka jamala olutu ka lahara feri jiya kama o be cien fuyi halni bana o ma kengene o be manjadi imana ka fama yi cugo cugo mago te maka conseil da imana fariya cugo cugo ma do bi ka jamala ye ni yo lame ka fanga te cien ma do bi ka jamala ye ni yo lame ini jamana kono de on te bla nyona ma do bi ka jamala ye ni yo lame ini kinte bla nyona ma do bi ka jamala ye ni yo lame ini ala te bla nyona de baye ne dia be nun to foyi ne ka hakili ka bo abe ka hakili ni ay ne kara famay o ko ne de hakili ka boni aw hakili ni ay ne kara karamoy ne de hakili ka boni aw hakili ne be min do aw to don o tuma de halaki o ko ma wabtaghi fima ataka Allahu dar al-akhirah ala min dima akeke lahara nyini ni bunya do abunya ke ka aljine nyini imai hali jiye bunya min dirima ala ko ma dima jiye kama de nya dima de wala sa'i ka lahara nyini nay jiyen nan fulo min ala ya dima nya dima de ka ble ko yewa ay lahara jonai ne ala jiye nyini nay ni be min fe o ke ala nde min fe ko no kal lahara nyini ka ne ala min dima etate o ne da dima nche ama dima de ini ndo ya nyini nyon fe dorme to du shikuna bi ere balma chaman be munu ye kon war nyinna munu nyi kon nan fulo nyinina nga min be kuna ba ta shikuna doni yake nin chesi do ye min ke mo ke nin ko ya do ka koroni ye ado yi fa flan re nga ala ye sugandi ka min die ma o tu shibulu ekelen taka cha ka dugu betay ala de adima ki bu hanaye ko lara nyinni ni ay wala tansa nasibaka min ad-dunya wabtaghi fima ataka Allahu dar al-akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya kana nyina inni yoro ko jena ala inni yoro min dima kana nyino ko ni yoro yin karamako ko de ni yoro mi jemi nabi kalara dlan ko de ni yoro jena nan fulo min bi kala hara glande wode e niro yi jena fanga min bi kala hara glan wode e niro yi jena bunya min bi kala hara glan wode e niro yi jena dore ko kay ko wa dogo ko kasange de ko dum ko yi niro min bi jena ko yi kasange ita min bi ko kasange de madon ifatura mori do ilaka dinga sengi bila kono kita ita ban ini je fengile mbina kaburu kono way kasange wa kasange ko fe fini ngele bibe aljina harli finu aljina parlan o be do ila je kasange ko fe ala ko no ya amma ni mo soro jahannama tasma fini jahannama ne ga duluki o kalaman de be do ikane ka je kasange ko fe ala kan gishama ko yini yoro mi be je ko kasange de ala ye shi min dama nga ke kala nyini ala ye doni min dama nga ke kala nyini ala ye buye min dama nga ke kala nyini anga ke kala je nyini ala be min fe ango kala te min fe anga maboda wa ma kuna ndide mai ma mi nya ka lahara dlan ka kwa ka bwa khono ma kuna ngode mai ما من سراكا فرما برافويكا كاللهري على كان كشام أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم الحمد لله وكفى وصلاة وسلاما على عباده الذين اصطفى أما بعد ambalmaw ambe ala tanun ka ala fuka ala barkada ambe kuma kunce minka
nin diɲɛ ko y'an ka hakili sigi a fɛ dɛ anw filɛ tile min na fitinɛ cayara dɛ fitinɛ tun man ka bɔ yɔrɔ min fitinɛ b'a la ka bɔ yen de bon ni fitinɛ mɔgɔw ma sigi ni fitinɛ bɔli yɔrɔ min na ni fitinɛ bɔra yen maa min b'o o ko faamu o tɛ bɛɛ ye dɛ maa min b'o ko faamu o tɛ bɛɛ ye dɛ fɔlɔ fitinɛ tun bɛ bɔ faama kunda de ka sin ala ka diinɛ ma a bɛ bɔ kafiriw de yɔrɔ ka sin ala ka diinɛ ma kira tile bɛɛ fitinɛ tun bɛ ten nka bi fitinɛ b'a la ka bɔ silamɛ karamɔgɔw de yɔrɔ ka sin silamɛya ma minnu kan ka maaw kanda olu de b'a la bi ka mɔgɔw fili maaw ye duwawu kɛ hali somaw ye yan soma salen kafiri salen turabudala salen wajulukɛla alimami b'a la ka duwawu kɛ o ye jamana kɔnɔ kunfin b'a dɔn k'o tɛ daga wa turabuda laturuda somaya kɔrɔninfili nin tɛ fɛn ye ko hadisa de y'a haramu dɛ ala de ye nin fɛn ninnu ta u cɛ tɔgɔ ma k'a fɔ ko ale ala y'a haramuya ko kafiriya baara don ya ayuhalladina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsum min amali shaitani fajtanibuhu la'allakum tuflihun innama yuridu shaitan an yuqi'a baynakum al-adawata wal baghdha'a fil khamri wal maisir wa yasuddakum an dhikrillah wa 'ani s-salah fahal antum muntahun ikona ayati suratul maida ala ko glomi innamal khamru glomi innamal khamru wal maisir ani sobo tunun be fen famuni innamal khamru wal maisir wal ansab ani bolison ka yiri mogonin turu ka bato ka jiri turu ka bato ka fara turu ka bato o de ansabu ye ala ko ko min fana filɛ wal azlamu ani kalada tiɲɛda turabuda kɔrɔninfiri ka fɛn dɔ ci ka maaw kungo filɛ ka fɛn dɔ ci ka maaw ka sini ɲɛfɔ k'a sɔrɔ min bɛ yɛrɛ sɔrɔ sini e t'o ɲɛdɔn e bɛ maaw ka san ko ɲɛfɔ nka min bɛ ne sɔrɔ sini e yɛrɛ ɲɛ t'o la nka o n'a ta bɛɛ anw tɛ kekuya ala ko nin fɛn naani gulɔmi sobo bolisɔn turabuda ani tiɲɛda ninnu ani kalada ninnu ko nin kelen kelen bɛɛ ye nɔgɔ de ye nin bɛɛ ye jurumu de ye nin bɛɛ ye kafiriya baara de ye fajitanibuhu a y'aw mabɔ a la n'o kɛra aw bɛ kisi ko in a b'a la ka dugu min na dɛ kunun kɔrɔ dɔ ye ne wele telefɔni na a balima surun ale tun dalen b'a ka silamɛya la a ka silamɛya ka ɲi a ka diinɛ ka ɲi misiri tɛ fɔ a kɔ maa ɲumanba jaa a bɛ ka taa yɛrɛ di nin maa ninnu de ma wa faamaba se b'a ye ayi a bɛ ka taa yɛrɛ kalifa turabudalaw de ma sisan k'olu ko a ma ko fɛn dɔ bɛ yen ko n'u y'o gosi a ye k'a ti bɔ a pilasi in na fiyewu a bɛ taa don cɛ in de k'a ka bulon kɔnɔ a ka bugusoni kɔnɔ ye ale yɛrɛ n'a ka vɛsi dakabana a n'a ka mobili dakabana a b'o de jɔ ka n'a ka a ye cogo cɛ ka ɲi ka taa don nin k'a ka bulon kɔnɔ ka taa don nin k'a ka soni kɔnɔ k'o b'ale ka faamaya kɔlɔsi o yɛrɛ tɛ faama ye n'o nin tun ye tiɲɛ ye faama kɔrɔ minnu tɛmɛna n'u bɛ yen dɔw ma sa fɔlɔ a ye t'u ɲininka soma tun b'a tila bɛɛ bolo minisiri kɔrɔw bɛ yen a ye t'u ɲininka a tiɲɛdala tun b'a tila bɛɛ bolo a dɔw dɔnnen bɛ mɔgɔw fɛ an b'a dɔw dɔn an t'a dɔw dɔn u bɛ minnu ci a mɔgɔw ma an b'a mɔgɔw dɔn nka o soma ninnu y'u ka fanga bali ka tiɲɛ wa o soma ninnu y'u bali ka u ka minisiriya bali ka tiɲɛ wa o soma ninnu y'u ka dibitiya bali ka tiɲɛ wa a faamaw bɛ yen a t'u ɲininka kɛ i ka diinɛ tiɲɛna i ka fanga tɛna basigi a tɛ ɲa i yɛrɛ tuma bɛɛ i ja wulilen tuma bɛɛ i sirannen bɛ ni maa min m'a ka ko di ala ma i bɛ sɛgɛ sa a ye kow di ala ma a ye kow di ala ma aw bɛ lafiya a ye kow sɛmɛ ala la i bɛ lafiya ni ala ye maa min ka ko ta i lafiyara ni ala ye maa min ka ko ta i kisira somɔgɔw tɛ se turabudalaw tɛ se u tɛ se foyi la la hawla wala quwwata illa billah hasbunallah wa ni'mal wakil
rama dimba seme min ka o ye ala kelen de dɛ kira kamana tumana gaba seme min ka o ye ala kelen de nga mun ye ni maa ninnu bila nin na turabu da ka fanga sɔrɔ bi koloni fili ka fanga sɔrɔ bi fo ka tila ka kalanyɔrɔw dayɛlɛ silamɛdenw de bɛna kɛ k'o salifa u bɛ turabu dayɔrɔ la ni misiri welela u bɛ bɔ yen ka taa seli misiri la ka tila ka segin ka na segin o sali kelen kɔnɔ ka na turabu kalan ka na koloni kalan yen kafiriya ni silamɛya ɲɔgɔn fɛ mɔgɔ min b'a k'a tigi ye kafiri de ye hali kana se k'a fɔ la diɲɛ karamɔgɔ si tɛ diɲɛ kɔnɔ ni mali tɛ min ko kafiriya tɛ diɲɛ bɛɛ malikiya kɔni tɛ o malikiya tɛ mali la yan dɛ yɛrɛkiya de b'anw fɛ yan malikiya tɛ yan dɛ wallahi maliki ye min fɔ nin ko ninnu na e ka taa kitabu arisala samarudani i b'a fɔ a samarudani taa kitabu dayɛlɛ dɔrɔn i k'a bonda fɔlɔ kalan a ye min fɔ nin ko ninnu na i k'a kɔrɔ fɔ yan u bɛ tɔgɔ dɔ f'i ma sisan o ye malikiya de ye hakili la maliki tun y'anw ɲɔgɔnna yogorow de ye ka diinɛ fili kɔfɛ k'a kɛ diɲɛ ɲini ye maliki tun t'o ye dɛ maliki tun ye cɛ de ye maliki tun ye alajɔ ɲuman de ye faama ko maliki ma n b'a fɛ ka na n den kalan n ka so yan maliki ko faama i den de bɛna dɔɔnin kalan ne fɛ yan nka ne tɛ taa kalan a ka so i den bila ka na yan danfara t'an ni mɔgɔ tɔw ni ɲɔgɔn cɛ dɛ olu tun ye maabaw de ye i mana ɲumanya kɛ cogo o cogo n'i sara k'i to nin fɛn ninnu na i ye kafiri de ye a tɛ bɛn maa ka duwawu k'i ye a tɛ bɛn seli kɛ k'i su kan a tɛ bɛn hali ni fanga b'an na i su ka don silamɛw ka kaburu don na o ye haramu de ye wa n'i y'a maa fasɔn dɔn hali k'i n'i ka su don a kɛrɛfɛ aw ka dugu somaba su filɛ nin ye taa n'i ka su ye kote dɔ in na kana don a kɛrɛfɛ ni sigiɲɔgɔn kɛra bandi a bi tɔɔrɔ dɛ hali diɲɛ kɔnɔ yan min ka so gunni minɛ maa ɲɛnama tɛ mankan minnu a bɛ kule minnu kɛ a b'i gêner quoi i ka su barikama bɔ a kɛrɛfɛ taa n'a ye fan wɛrɛ nin tɛ maa ye dɛ kafiri tɛ foyi ye hali bagan ka fisa a ye Al-As ibn Wa'il ale ye kafiri de ye ale de ye kolokɔrɔ ta ka na n'a ye don dɔ k'a mɔɲɔgɔn alakira ɲɛkɔrɔ k'a fɔ alakira ma ko e de bɛ k'a kunna kuma kɛ e de bɛ k'a bisigiya ko nin kolo in ala b'a ɲɛnamaya a salen kɔ kira ko ɔhɔ ko ala b'a kɛ a ko i dalen b'a la kira ko ala b'a kɛ nka ala b'i don jahanama kɔnɔ alakira denkɛ fatulen ale de ko magankaw a y'aw hakili sigi an sago sɔrɔla ayi ko in dilanna o kɔ tɛ muhamadu la bilen a kɔ tigɛra ale de ye kuma in fɔ a kɔ tigɛra ala ko inna shani aka huwa al-abtar min bɛ juguya o tigi de kɔ tigɛlen don maa min bɛ alakira juguya e de bɛ lebu diɲɛ kɔnɔ yan ka ko lahara ɲa n'i ma tuubi e de mako bɛ sa diɲɛ kɔnɔ yan mako sa bɛɛ bɛ ɲɛsin e de ma k'a da i ka kira dɔgɔya kan a fɔla min na o ye nin ye Al-As ibn Wa'il a ye denkɛ cɛ fila sɔrɔ kelen tɔgɔ ye ko Amr ibn As filanan tɔgɔ ye ko Hisham ninnu fila bɛɛ silamɛyara ninnu bɛɛ kɛra mumini alakali de ye kelen yɛrɛ fagara jihadi kɛnɛ kan ni maa fila kelen fagara jihadi kɛnɛ kan fa ye kira kɛlɛ ka dan sago ala ko k'a kɔ tigɛra a kɔ tigɛra koyi ka da ka denw silamɛyara fa sara kafiriya kan lahara foyi t'u cɛ denw ka foyi tɛ foyi ɲɛ fa ye denw ka nafa foyi tɛna se fa ma a kɔ tigɛra kafiriya dili o danna sira fɛ ni denw ka silamɛya ye nka mago bɛ min na a satɔ ko a denkɛ cɛ fila ma n'o sara wa a bɛ nin bɛɛ kɛ nin kafiriba in dɛ ɲumankɛlaba de tun don Kɔrɔsiw ka maabaw dɔ de tun don maa minnu tun ye funansere ye magan ni Asu ibn Wa'il b'a la bɛɛ b'a tɔgɔ fɔ n'a ka funansereya ye bɛɛ b'a tɔgɔ fɔ n'a ka ɲumanya ye nka a ma silamɛya dɛ a ko a denkɛ fila ma ko n'o sara n b'a fɛ aw ka jɔn 100 kan hɔrɔnya ne tɔgɔ la jɔn 100 a ye n ka nafolo ta ka jɔn 100 san k'a bɛn kan hɔrɔnya ne tɔgɔ la jɔn 100 n'i ko i b'o wari ɲini bi an ka bi nafolo la a kima ɲini bi dɔnni de b'a jɛ 400 millions na jɔn kelen kima bɛ taa fo 1,2 millions ni dɔɔnin o 200 000
Allah million mugani don de baje million keme flala keme nani na non sara ay million keme sabani ko ja ayo take jon sanku kan horonya ni kama to ni nyuma da yede nga sale a dinge kile atake horoni be dinge kile aka jon kan horonya a dinge to kile o nana o yala kira nyininga ako kira mako ne fa ko nte islamai nga ne fa sa to ko kuna sara ko andinge chefla kanga jon keme kan horonya ne dogoke o ya ka biduru kan horonya ato biduru ne ba fe ko kan horonya nga na ya ke aba nafawa mako bodilla ala kira ko innahu law kana musliman fa a'taqtum anhu kuna fa to islamai ay kan horonya ke ka bo aw fama aba nafa ni aw faatu islamai aw tasaddaqtum anu ay sadaqati boka bo aw fama ahina besama ni aw faatu islamai aw hajjtum anu aw hijra anona ahina besama ngaka kafiriya kama ahina fuite sama jani medendu kirama yafanyi naide mati yafanyi kafiriyo ni yekeleyin aflana abdullah ibn judan ali meta ile maran kulu sanfɛ ka tasuma kundo ni y'a ye dɔrɔn bina ni nana bɛ wari d'i ma furansiya bonyana ka bonya a bi yala ka fantanw ɲini de n'a ye fantan min a b'i bonya f'i k'a fɔ k'a ka ɲi ten a salen alakira de ye Aisha o de ye alakira ɲininka ko alakira ko Abdulahi ibn Judu'an ko maa ɲuman tun don a tun bɛ ɲumanya kɛ a bɛ sinji tugun a bɛ hinɛ fantanw na nka a fatura dɛ nka a ma silamɛya yala a ye ɲumanya min kɛ jahiliya kafiriya kɔnɔ o ɲumanya b'a nafa k'a sɔrɔ silamɛ tɛ a salen kɔ wa kira ko la innahu lam yakul yawman allahumma ighfir li khati'ati yawma din k'a tile kelen m'a fɔ ko ala yafa n ma n ka jurumu na alqiyama jɔ don a ma silamɛya a ye ɲuman min kɛ ala ye bonya min k'a ye diɲɛ kɔnɔ ala ye kɛnɛya min k'a ye diɲɛ kɔnɔ o y'a ka ɲuman sara ye lahara foyi t'a ye fo jahanɛmɛ tasuma fila a laban Adi ibn Hatim ale fa nin fana ye sahaba di Adi ale ye sahaba di a fa tɔgɔ de ko Hatim o Hatim u b'ale de wele ko Hatimu Ta'i o Hatimu Ta'i de arabu tun b'a fɔ ale de ma ko ajwadul arab ko maa min ka funansiriya tun ka bon ni arabu bɛɛ ta ye min tun ye premier ye funansiriya la arabu ka tariku yɛrɛ la o ye nin cɛ in de Hatimu Ta'i a fana ma silamɛya a ye ɲumanya kɛ f'a dama tɛmɛna a fana salen a denkɛ silamɛyara denkɛ kɛra kira teri ye alayhi salam denkɛ ye kira ɲininka ko ala kira ko inna abi kana yaslu rahim ko ne fa a tun bɛ sinji tugun wa yaf'al ne fa tun bɛ nin kɛ ɲumanya la a tun bɛ nin kɛ ɲumanya la fa hal lahu fi dhalika min ajr ne ko ne fa ye ɲumanya min kɛ lahara a b'a nafa baraji b'a ye o la wa qala ala kira ko inna abaka talaba shay'an fa asaba a ko Hatimu ma k'i fa ye fɛn dɔ de ɲini o ye mun ye tɔgɔ k'i fa ye tɔgɔ de ɲini diɲɛ kɔnɔ n'a ka ɲumanya ye lahara tɛ foyi ɲ'a ye fa ma silamɛya dɛ a ye min ɲini n'a ka ɲumanya ye o ye mɔgɔ kan tɔgɔ fɔ wa bɛɛ y'i fa tɔgɔ fɔ wa lahara ka o ɲumanya tɛ foyi ɲ'a ye maa tɛ dugawu kɛ kafiri ye dɛ kafiri ye kafiri de ye maa tɛ dugawu k'a ye n'i y'i tugu ka dugawu k'a ye e yɛrɛ bɛ kafiriya maa o maa ye dugawu kɛ kafiri i b'a kiri dɔn e yɛrɛ bɛ kafiriya waati bɛɛ maaw ka dugawu kɛ e yɛrɛ ye fo n'i tubira n'i sara k'i to kan maa min b'i tugu ka dugawu kɛ kafiri ye o tigi ye kafiri de ye tɛ bɛn maa ka dugawu kɛ ye dɛ nka mun ye ninnu bɛɛ bila nin na diɲɛ ɲini turabuda kuruninfili mun ye mɔgɔw bɔn a kan mun ye mɔgɔw ɲɛsin a ma k'a da ka diɲɛ sɔrɔ teliman don diɲɛ kanu ye dusukun labɔ n t'a fɛ ka sɛgɛ o tuma n bɛ mɔgɔw ka diinɛ tiɲɛ ni min ye o ye nin ye diɲɛ kanu a bɛ fɛn bɛɛ wolo kuruninfilila turabudala laturudala ni nana ma n'a y'a yɛrɛ kɛ a bɛ lahara kungo de f'i ye n'a bɛ diɲɛ kungo de f'i ye lahara ta a tɛ se k'o ye o a ɲɛ tɛ diɲɛ ta yɛrɛ la koyi nka e kun bɛ e de dalen b'a la
o tuma ko in bɛ diɲɛ ko di n'an ma diɲɛ kanu de dɔgɔya ko in bɛ tiɲɛ dɛ an ka Ala bila a ɲɛkɔrɔ an ka Ala diɲɛ bila a ɲɛkɔrɔ n'an y'o fila sɔrɔ ka ban Ala b'an ka diɲɛ dilan ya Rabbi Ala k'o k'an ye Ala ka bɔdaw k'an ye Ala k'an ka limaniya jidi Ala k'an bolo silamɛya kan Ala k'an fatu limaniya kan ya Rabbi Ala ka hinɛ an ka taabaw la Ala ka yafa k'u ma Ala k'u kaburu nɔrɔ Ala ka dafila to an yɛrɛ ye ya Rabbi Ala ka waati fɛrɛ an ye bato kɔnɔ Ala ka waati bila an ye bato kɔnɔ Ala k'an ni diɲɛ fara cogo ɲa Ala ka n'an fitinɛ ni diɲɛ ye ni kafiriya baara ninnu ya Rabbi Ala k'an mabɔ a bɛɛ la Ala k'an mabɔ a bɛɛ la an ka diinɛ Ala k'a kɔlɔsi an dusukun Ala k'a kɔlɔsi an ka limaniya ya Rabbi Ala k'a sabatilen to Ala ko kan Ala kana fitinɛ foyi don an sen kɔrɔ min b'an ka diinɛ tiɲɛ maa minnu bɛ nin baara ninnu ya Rabbi Ala k'a n'u kanda Ala ka kanda kɛru u dusukun na Ala ka kanda kɛru u dusukun na Ala k'an makow dilan Ala k'an lafiya diɲɛ ani lahara Ala k'an sutura diɲɛ ani lahara an bɛ hɛrɛ fɛn o fɛn ɲini Ala fɛ ya Rabbi Ala k'a bɛɛ kɛ an ye an bɛ sirantɔɔrɔ fɛn o fɛn ya Rabbi Ala ka don an n'o cɛ Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din wahmi hawzat al-muslimin fi mashariq al-ard wa magharibiha Allahumma ighfir lana khati'atana wa jahlana wa israfana fi amrina wa ma anta a'lamu bihi minna Allahumma ighfir lana hazlana wa jiddana wa khata'ana وعمدنا وكل ذلك عندنا اللهم إنا ظلمنا أنفسنا ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لنا مغفرة من عندك وارحمنا إنك أنت الغفور الرحيم اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك يا أول الأولين ويا آخر الآخرين ويا ذا القوة المتين ويا راحم المساكين ويا أرحم الراحمين اللهم صل على محمد وعلى محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.